marsi kalo tile 20 ani 2 ye tarata ye kanumbaw fo ku wale ɲumandɔ Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ ka Yusu foli ni tanuni ikadi amadi kado masara Mali ma ale de bɛ dugu jɛma dugu ni ma ɲuman bɛɛ lajɛlen ye a ti tɛmɛ dugu la ka dɔgɔ Traoré marhabani somaw ka kɛnɛ tarafite yemaw bɛɛ haba a kɛ kun bɛ tile 2 ye sa de nge i bɛ kɔni ko na cogo do k'i fo k'i wale ɲumandɔ marhaba Yusu i ka dɔn ka kanubaw fo ka timinanja n'u ka wulikajɔ la anw sugantili la walasa kunnafoni ɲuman bɛ se ka d'u ma cogo min na k'u to o sigiyɔrɔ ani arajo caman tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo kunnafoni ɲuman bɛ se ka cari cogo min na Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan Kerewanikaw fɛ arajo 2 sɔgɔlimana nin waati in na Bɛnka ale ni Danbe ka baarakɛlaw fo k'u wale ɲuman dɔn Dijenikaw fɛ arajo Danbe ale sɔgɔlen bɛ anw na an bɛɛ ka dɔn a baarakɛlaw fo k'u wale ɲuman dɔn arajo yɛrɛ ko si Samara la Bɛnkɛ Jangɛnɛ k'a fo ni ka a wale ɲuman dɔn masa bɛngɛni an bɛnkɛ do e ni ne bɛ bɛnkɛ do ne bɛnkɛ tɛ k'a fo ni ka wale ɲuman dɔn hali n'a sɔrɔ bɛnkɛ tun ne do a tun ne do dɛ a denkɛ tɛ communiquer kɛ il faut communiquer souvent hein wala ni maa min bɛ Janginɛ Jara dɔn saranda morsonin do kɔnɔfuruba ni a kɛ mɛ i b'a fɔ a yɛrɛ denkɛ n'o ye Janjo masa ye ni maa min y'a ye siga do o arajo si o maa ɲɛmaa do ni maa min y'a o k'a ta tɔ ma ka na n'a ye Yusu i ka dɔn an bɛ taa i ka dɔn Welesebugu la muso kanu lamɛnbaaw k'u fo k'u wale ɲuman dɔn an bɛ Kolo Karamu n'a furumuso fo ni k'u wale ɲuman dɔn Buguni kun ka lamɛnbaaw ka foli ni tanuni ta ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma an ka musokɔrɔba ɲuman bɛ Bafanda denfurabɔla don an b'a fo ni ka a wale ɲuman dɔn jamukan tɛ tɛmɛ a kan fiyewu n'an y'ale fo waati min na an bɛ arajo Mamilɔn baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo Kebila ale ni ka dɔn Tamani an bɛ ka dɔn ka fɔ Lagare fo ni waati in na Kebilakaw fɛ arajo Mamilɔn yɛrɛ ɲɛmaaba Bekayi an bɛ i ka dɔn a n'a baara ɲuman bɛɛ lajɛlen fo bi ka lamɛn Tisa kɔnɔ ni waati in na an bɛ Tisa baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ni k'u wale ɲuman dɔn u ka wulikajɔ la n'u ka timinanja la sanga ani waati arajo wan lamɛnbaaw Tomiyakaw fɛ k'u fo k'u wale ɲuman dɔn Aba FM Mohamed n'a ka cɛdenw an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn an bɛ taa i ka dɔn ka fɔ naani ko lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fɛ yen k'u fo k'u wale ɲuman dɔn ni waati in na Selenge Mahamadu Dunbiya n'a ka cɛdenw an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn Musa n'u ye pasteur ko fɔ i ka dɔn arajo min bɛ yen ni waati in na ni an baramaw b'an sɔrɔ ka sababu ko o ye Naro FM ko fɔ an bɛ pasteur n'a furumuso fo ni k'u wale ɲuman dɔn Yusu ka foli di Jongaga baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma Jongaga FM a bɛ yɛlɛmani ko fɔ an bɛ yɛlɛmanikaw fo k'u wale ɲuman dɔn badabada foli danti foli min na arajo Dakan ale bɛ maraka kungo yɛrɛ kɔrɔkɛ bɛ yen an bɛ a fo ni ka a wale ɲuman dɔn ka Danaya FM baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ni waati na Keɲeba Bujalo n'a ka cɛdenw k'u fo k'u wale ɲuman dɔn Yusu an bɛ taa i ka dɔn Karangaw fɛ yen min ye Karan Tobiri ye k'a fo ni ka a wale ɲuman dɔn arajo Dɔnba baarakɛlaw Zumana Keyita n'a ka cɛdenw an bɛ ka dɔn a ka directeur fo k'u wale ɲuman dɔn ka foli lase Fanakaw bɛɛ lajɛlen ma Gɛɲɛ ka lamɛnbaaw MC n'a ka directeur an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn ka timinanja la misɛnnikaw fɛ arajo Royal ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ni k'u wale ɲuman dɔn Yusu min ye ka dɔn Bɛlɛdugukaw olu bɛ k'an sɔrɔ ka sababu kɛ arajo Islamique ye an bɛɛ ka dɔn baarakɛlaw fo k'u wale ɲuman dɔn ka foli ni tanuni ta ka ɲɛsin 88.5 a bɛɛ ka dɔn MC la joie ko fɔ an bɛ a n'a baaraɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fo ni k'u wale ɲuman dɔn ka foli ni tanuni ta ni waati in na Yusu ka a lase an kanuba kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan gorobinɛba in dun matarasi t'a la basi t'a la kɔni nba Tiɲɛdugu lamɛnbaaw bɛ yen dɛ Amadu Daɲɔna ka cɛdenw an b'a fana fo ka wale ɲuman dɔn danti ye foli min na Yusu Lansigi yɛrɛ fo ka min ye awokado T2 A2 tata ka ne k'a fɔ Madame Sanɔgɔ o diyara n ye ka jɔsi awokado nɛgɛw kɛrɛfɛ bi min ye i ka dɔn Fuseni Daw ye l'enfant de Kisoso l'enfant de Kisoso l'enfant de Kitakuru ni Bodofɔ bɛ awa réalisation na n'o ye Sedina Umar Keyita ye an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn joli garçon tiɲɛ yɛrɛ la a ka chemise ni a tun b'a don a dɔgɔkɛ yɛrɛ tun bɛ chemise in ta juru la ka tɛmɛ n'a tun t'a ye Atai. O kuma an ka Sedina Umar Keyita an k'a fɔ ka wale ɲuman dɔn min ye Bouakari Jara Bada ne yɛrɛ awokado fɛn de bɛ yen Dramane de bɛ yen bi o Bada bɛ yen Bada bɛ yen fana Bada ni Dara bɛɛ bɛ yen Bada fari man d'a la nka i k'a dɔn awa min ye a nana ka na bana jɛnsɛn dɔɔnin dɔɔnin min ye ko Ala ka nɔgɔya kɛ Ala ka tɔɔrɔ dɔgɔya min ye n yɛrɛ mɔdenkɛ fana n'o ye Alu Jara ye ale fana fari man d'a la ko Ala ka nɔgɔya kɛ o kuma awa i k'a dɔn Adel Samake o kuma a bɛ ka den 2 ladon den kɔrɔba ni den fitinin
I ka ka timina jago o ko de ba to fila de ba bolo de ko flesa adel ka fuga wale wa do la josi anna bla dagirin la min ye kunafuni folo e mbadi ma Yusu Zoom Africa ale solemana ni wati na sebeni ngoro wara dala ala sikona ka chedon foku wala nyimando indicateur juro nouveau apmalembe akomi yi kado sumelu bube maiga ale kunango kibara Yusu abe fasiri chama ngono bi ala yaka kalfam na la kunungo ma chama ngoni mbora akalamo fasiri ke ba ko jereje kuluba mbe na be wele ko cadre d'échange des partis et regroupements politiques lu koni ya jira ka fo komi yi segesegeli ka boloda akokanga akatani mi ngoni ngara ninga ko bela jele laje ka koloni bubo nwanna premier ministre cross melu bube maiga o Yusu na menene do ka datugu o ko kunungo ko ala ko ni aka kalfam na la clinique ko na Yusu amina ya rabbi Yusu ni jate mineke ikado amasona ma chama ka kayno lu chama nga pmai ni mitalike asomau aleni abeto mi nguna no e asma CFP mauye o Yusu nunu bela jele ko niya ajira maula ka fo kunungo o kuno bibbe tene makalo kle muwa anikele marsikalo samba fla ani muga ani fla ko ikado midi wati bamako konna na clinique la ko sumiru bube maiga ko ala yaka kalfamina Allah ala ka dawro suma ala ka yafaka amo o fasirike ba ko kai joro chamange anga jamana kono ministry so mimbe na nya simbe anga jamana ne jamana wara kunya nyane bolimo ani kana Yusu ayu baro bela jileke anga jamana kono mimbi talike ikado ka fo aranse mana o Yusu samba fla ani tan wolo fla kana bla samba fla ani tan ngono ndola premier ministre joro ayu ke El Haji Ibrahim Boubacar Keita aleka klela alaka hina ofana la ninga dawro suma Yusu parce que ba ko minye ka do premier ministre kroy sumeli bube maiga ko kabini utukalo no be chato kalo ko ngofo o samba fla ani mugwa ani kele amina na ninga ta datugo bomoko kaso bomba ko ngonnana o nga manya mingo fariku njonde minye ka do gole chamana na doku ko ni na minye farikulo ko ni kinta atugola ble Yusu amanya mingo ku ko ni nya asalo disambu kalo o ninga tana e clinique do la bomoko konna na Yusu onga avec clinique la koloshili bulu be ka singa oni dumi jatemne ke jala ki chama ngunda meka asegere mimi talika anga finituku ka minengo konina ni panguru minsana El Haji Ibrahim Boubacar Keita klela no be samba fla ani tanna ni konin gofo ka wati mina alere kunye kana ministry Yusu o watu konina o ka konina na se hakela o fari konin be ika do ka fo ka bana kon mi ka juguya chugo mina bana be ka juguya o chugo kelela o minya amasobna mawye asomau olu koni ye kunga ngosi kerengere na afurumuso o Yusu ko martikalo klefla ale yere letrici ka do jamana nyemamu no be franje fanga ma nyema ko fo asim colonel asim goita o kaka laje sa chugo fasugo bela jele konna minya ale furuche no be talike sumele bube maigala ka fari koni nta chugo la blay minya ka do ay poacha man perdi o ka fere o ke wala sakata koka ninga ta frakalu koni baro sigi singa ko dogotoro were fana o sebendia ka sebendia sebe mbela jele ko jira ika do kene koni nga Yusu oni do enja temine ke o tama mene shi mabo akoni tora ni chugo ngonde la fo kunungo ika do ala nanaka kalfa koni mine Allah o fatere ba ko ko ala ka hina la ninga dawro koni sumaya uye da bela jele gushi wala sa se ka bla chugo mina ninga taika do koka wala sa ka se ka furake na obenata ika do sra koni madinga ambe domine komi bi o jereje kulu mumbe na be wole ko cadre d'échange des partis et regroupements politiques lu de koni ajira ka foka sara ni chugo ngoni na nga ko ka koloni bubo nyona ka kolo bela ka ko bela jele fese o la selu koni ngara ka fo sumeli bube maiga me kasola nga ka kunde dabulu nyona bar sabula gola fara gola ka ika do me ka fasasi ngunga ka do kaso bongo nana o amanya mingo ko ala koni ya ka baraka kungo midi wati ala ka hinala ninga dawro sumaya fasiri do ayen mimbo ika do indicateur juru niveau kono yakuba dumya nga ala ka dawro nema cadre d'échange ulu kono go ka segalike awo o ala ka akono wa amen mi ni ma koni nantana la je suis avocado kubadu onga mi avocado tasira do be albi anga andu sumalo jamanai mi ma nyemo be luna kota nga ukana kodla ta politique siraka aywa la je suis ala ka nguna ja amen fatiri ambata reporter ambata ko awa mi
marionnette o tɛ aw ka dɔn namara malew ye wa mu ma ni dilanenw de mi ka dɔn ko makɔrɔ n'ale aw ka dɔn sera o jamanaw kɛ i b'a fɔ ko jiri maaniw i ka dɔn aw ka dɔn i n'a fɔ tulonkɛ minnu bɛ maaw la tulonkɛ fɛn ninnu aw ka dɔn yogoro k'a sɔrɔ kɛ mun ye i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la maa caman ye kuma min fɔ k'a jira k'a fɔ ko sera o aw ka dɔn kɛ taa ka jabala bi ko sera o kɔni ye aw ka dɔn faransi ka namura cogo de ko siga bɔra bɛɛ lajɛlen la min ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la maa caman bɛ yen olu ma se k'a faamuya cogo si la waati min na aw ka dɔn bi n'a ka bi n'anw ye kuma caman fɔ faransi ma ni maa dɔw tun kɛ mɛ ko nkalontigiya olu kɔni da lasaw min ye marikalo tile 20 min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye wulikajɔ de kɔni kɛra maa dɔw fɛ k'a jira k'a fɔ an tɛna se ka to nin na CEDEAO kɔni ni min ka d'a ye aw ka dɔn ni min ka di faransi ye o de bɛ kɛ CEDEAO la min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko an tɛna se ka to na kabini waati dɔ maa dɔw kɔni wulilen don k'a fɔ aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko Mali yɛrɛ k'i ɲin bɔ CEDEAO la ten sa min ye aw ka dɔn an kana a ta ni jogo dɔ ye n'o tɛ an bɛ se ka don maaw la maa minnu n'olu bɛ k'a jira k'a fɔ aw min ye an ka maa ɲɛmaa minnu bɛ bi k'u b'a fɛ ka fanga in ni ka don u kamankɔrɔ maa dɔw kɔni y'o fɔ k'u t'a fɛ ka taa fiyewu lajɔsi n'o bɔra ye min ye aw ka dɔn CEDEAO kelen min ye aw ka dɔn reporter ale kumanen don min ye aw ka dɔn Union économique des États de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO maaw olu ni an ka min ye jamana ɲɛmaaw ye olu kɔni aw ka dɔn olu ye wulikajɔ kɛ min ye Jonathan Goodluck lajɛ sa y'o de fɔ a laban muso d'ale ma yan ne y'o fɔ muso caman bɛ renouveau la a bɛ se an ta ninnu kɔrɔ ne ye muso fila furu ne kelen bɛ dugu wɛrɛ nk'e bɛ to ka va et vient de kɛ ale tɛ va et vient de la o bɛ coopération tɔ sinsin coopération kɔni b'o tɔ sinsin o lajɔsi min ye aw ka dɔn a nalen Asimi Goyita o y'a bisimila a n'an ka maa ɲɛmaa dɔw y'a bisimila nka a bɛna taa aw ka dɔn bɛnbakɛ ko la dɛ min ye aw ka dɔn anw ka maa ɲɛmaaw olu tun ko aw ka dɔn kalo 36 n'o bɔra ye min ye aw ka dɔn CEDEAO kɔni ma sɔn o ma an ka maaw jiginna nka a bɛna taa CEDEAO kɔni tigɛlen don min kan o ye kalo 16 ye lajɔsi k'a kana tɛmɛ o kan an ka maa ɲɛmaaw olu kɔni gɛn bɛ k'a kɛ min ye i ka dɔn awɔ min ye kalo 24 lajɔsi bɛn ma kɛ o de kan sani feere don wa tɛrɛmɛli don wa tɛrɛmɛli don ala k'an kunnaja ala ka sababu ɲuman d'an ma n'o tɛ Moritani kɔni y'an ka koso n'a ka kasaw cɛ ka bɔ CEDEAO la Lazi ni fasiri an ni mɔ aw ka dɔn reporter kɔnɔ ala ka ɲa ka d'a ma k'a tɛrɛmɛw ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ feerefɛn ye wa Yusu i ka dɔn an ka taa Baginda dɛ n'an taara Baginda sigida yelen Yusu min ye muso 600 bɔ ɲɔgɔnko ye u y'olu kalan ni k'u dege safinɛ yɛrɛ dilancogo la sigida yelen ale y'i ka dɔn jɛkuluba ye jɛkulu min bɛ wele ko association sigida yelen Yusu min ye musow ye ka se k'u dege i ka dɔn safinɛ yɛrɛ dilancogo la ani min ye nakɔ baaraw ka se k'u ɲɛjiri u la ani denmisɛnninnakaw o baaraw bɛ se ka sabati cogo min na u kɔni ye ka dɔn sigida yelen maaw olu kunnadonni an bɛ don min na i komi bi ni jɔrɔna ko b'u la Mali muso bɛɛ lajɛlen bɛ se ka se u yɛrɛ kɔrɔ cogo min na u b'u baaraw de kɛ sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la o de kama sibiri don u ka lancement baaraw sigira Singa min y'i ka dɔn Kabalakura Yusu filɛ nin Baginda mara kɔnɔna na min bɛ tali kɛ dugu 32 min bɛ Baginda commune kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra musolakaw bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye ka dɔn dalamaw bɛɛ lajɛlen nana walasa tulo bɛ se ka ja cogo min na Yusu masakɛba ko n y'a fɔ kuma daminɛ la sigida yɛlɛ bilama hamina min b'u la Mali musow bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na ni ka se u yɛrɛ kɔrɔ ka kɔ kɛ dɛmɛ i k'a dɔn ka fɔ so musaka ko la o hakilina ye olu ta ye an bɛ don min na i komi bi o de kama min ye muso 600 bɔ ɲɔgɔn ko Baginda commune kɔnɔna na Yusu safinɛ bɛ dilan cogo min na a bɛ labaara cogo min na o bɛɛ lajɛlen jiral'u la ani nakɔ baaraw Yusu olu bɛ se ka sen sɔrɔ cogo min na Sidi Lamini Jara ka kuma la n'o ye formateur ye kalanfa a kuma na a ko min ye nin baara ninnu ye u y'a sigi sen ka jɛlenya kɔnɔna na u ye musow sɛbɛkɔrɔ dege a baara yɛrɛ kɛ cogo la
i k'a dɔn fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka safunɛ dilan a baaraw bɛ sigi sen kan cogo di a bɛ labaara cogo di u y'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ musow ye ni k'a dege musow dege ɔ kɛnɛ kɔnɔ musow yɛrɛ safunɛ min baara dɛ Yusu n'o jira a bɛɛ lajɛlen kɔni na min ye Sidi i k'a dɔn ka fɔ kalanfa ye n'o ye Sidi Lamini Jara ye a nisɔndiyalenba kɔni ye kuma ta ni ka maaw fo ni k'u wale ɲuman dɔn a ko nin baara min bɛ ka kɛ dɔw wɛrɛ tɛ musow bɛ se k'u ka musakanin laɲɛnabɔ cogo min na walasa yiriwa baaraw bɛ se ka sabati ko bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn ka fɔ du kɔnɔ bi musow jɔyɔrɔ ka bɔ a ko bɛɛ lajɛlen kɔnɔna hakaja i ka dɔn jamana kɔnɔna na nka n'olu fana sera ka dɔ k'u yɛrɛ ye Yusu a bɛ kɛ sababu ye min ye ka dɔn gado min bɛ tali kɛ kɔkɛla ale fana bɛ se ka lafiya cogo min na k'u bɛ muso kɔni jija formation kɛra maa mun kun i k'a dɔn ka fɔ u k'u jija ale bɛ yen ni ka maa wɛrɛw fana dege bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɔgɔn dege cogo min na a baaraw kɔni na walasa i ka dɔn u ka musakanin ka se k'o ɲɛbɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ gɛlɛya kɔni bɛ anw ka jamana kɔnɔna na COVID-19 n'o bɛ coronavirus kɔni ko fɔ Yusu ale kɛlɛla ɲuman ye fɛn jumɛn ye o ye safunɛ ye ko fɛn min bɛ anw ka jamana kɔnɔ bi n'a ti gala Yusu ko fana ye safunɛ ye dɛ safunɛ u ye ka dɔn musow dege i ka dɔn a dilan cogo la a bɛ labaara cogo cogo u y'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ musow ye a ko a bɛ du sanuya a bɛ kɔkɛ sanuya a bɛ jamana yɛrɛ kɔni sanuya Yusu a baara min kɛra musow kun k'a nisɔndiya barika bonyana kosɛbɛ nka maa minnu ye ka dɔn kalanbolo kɔni sɔrɔ ɔ don nataw la u bɛ munumunu salo kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ u ye maa minnu dege Yusu i ka dɔn kana ɲɔgɔn da boloda u ni ɲɔgɔn cɛ ɔ minnu mana se ka siraba cɛ a bɛ kɛ sababu ye i ka dɔn k'olu sɛbɛkɔrɔ nafa sigida yɛlɛma ɲɛma Abudu Kulubali a ye kuma ta a ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ bila minɛ kelen de kɔnɔ u bɛ danaya de ko fɔ ɔ danaya min fana don olu tɛ sɛgɛn olu tɛ ɲina olu ka dɛmɛ ye fɛn fɛn ye a ko kɔrɔ olu kɔni bɛ i k'a dɔn o ta ni ka musolakaw sɛgɛrɛ u b'o ta ni ka jamana kɔni sɛgɛrɛ bɛɛ lajɛlen n'i ka fasojɔcogo kɔni don ɔ ko nin ye olu ka fasojɔcogo ye i k'a dɔn ka se ka maaw kɔni dege safunɛ dilan na nakɔ baaraw ka maaw dege o la muso fara sifinw kɔni kan walasa sini ma sini ɲɛnɛma u ka se ka siniɲɛsigi ɲuman sɔrɔ i k'a dɔn anw ka jamana kɔnɔna na Abudu fana ye ladu ta kɛnɛ kɔnɔ k'a jira k'a fɔ olu se ye fɛn fɛn ye minɛnko la i k'a dɔn k'u b'o ta ka ɲɛsin musow ma u ka se ka yiriwa fa bɛɛ lajɛlen fɛ Kiyatu Kɔnɛ ale ye kuma ta i k'a dɔn musow tɔgɔ la a ko min ye sigida yele k'a kɛra sababu ye Bangida komini a dugu 32 ka muso bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan u bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn kan fɔ bi u b'u ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ Yusu u bɛ hakilinaw jira ɲɔgɔn na maaw bi i k'a dɔn k'a fɔ formation mun kɛ Yusu u ye formation min kɛ k'a kɛra sababu ye ka i k'a dɔn k'a fɔ ka ɲɛ olu yɛrɛ mɔ fɛn caman tun bɛ sigida kɔnɔ bi ko sigida yelen nalen ni ka na ni nin hakilina ye Yusu musow bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni ka hakilinaw kɛ kelen ye ka i k'a dɔn baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ lafiya bɛ se ka sabati cogo min na anw ka jamana kɔnɔ ko safunɛ ye fɛn ye fɛn min tɛ gala o kama u ye k'a dɔn nin min ŋaniya min ta ni ka olu sɛgɛrɛ k'u bɛ sigida yelen maaw fo ni k'u wale ɲuman dɔn u y'olu kalan baara la olu fana n'u ka musaka ɲini n'u ye ka wari min b'a sɔrɔ la k'a tɛ di maa wɛrɛ ma k'olu yɛrɛ ta dɔn ko ka sigida yelen maa ɲɛmaaw fo k'u wale ɲuman dɔn i k'a dɔn sijan ni kɛnɛya Yusu a bɛ se ka d'u ma cogo min na lafiya kɔnɔna na walasa u ka mɛn ka Mali musow dɛmɛ Adama Jamate ale tun bɛ i k'a dɔn a kɛnɛ kɔnɔ i n'a fɔ n yɛrɛ tun bɛ yen cogo min na Yusu Lajɔsi awɔ indicateur jeune nouveau ni ale bila ne bɛ indépendant ta indépendant ale kumanen don Moribo Kɔnɛ ale AR Mali min ye awɔ k'a dɔn maa ɲɛmaa ye ale kɔni ye kuma dɔ fɔ M5 RP ko ni Ala sɔnn'a ma min ye awɔ k'a dɔn kalafili nata k'olu kɔni n'u ka cɛbɔ Lajɔsi Moribo Kɔnɛ a nin kuma fɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye awɔ k'a dɔn parti 15 ɲɔgɔn na olu kɔni farala ɲɔgɔn kan min ye ka kunnafonidila wele i k'a dɔn ko a kuma awɔ min ye jamana yɛrɛ taabolo kan ka kuma awɔ k'a dɔn hakilina min b'o la ka kuma awɔ k'a dɔn kuntilenna min b'o la yalima o ka kan ka fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn kɛ min ye Lajɔsi min ye tiɲɛ yɛrɛ la M5 RP awɔ an ka tiɲɛ fɔ farali kɔni b'u ye o ma dogo maa si la min ye fankelen dɔ bɛ yen n'o ye AR Mali min ye awɔ k'a dɔn o ye jɛrɛjɛkulu faralen ɲɔgɔn kan M5 RP min ye awɔ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la AR Mali o kɔni awɔ k'a dɔn comité stratégique M5 RP
olu y'a jira k'a fɔ awa min ye olu kɔni bɛ jamana fa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye ministre min bɛ yen n'o ye ministre de l'environnement Modibo Kɔnɛ ale kɔni i ka dɔn a n'a ka jɛkulu i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye olu kɔni b'a jira k'a fɔ awa i ka dɔn kalafili nata min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'olu b'a fɛ k'u kan bɔ min ye k'olu t'a fɛ i ka dɔn ka min ye récupération politique kɛ dɛ lajɔsi aw ka dɔn AR Mali min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la jɛkulu minnu faralen don ɲɔgɔn kan i ka dɔn aw min kɛra sababu ye min Ibrahim Boubacar Keïta k'a ka fanga bin olu jɛkulu aw caman b'a kɔnɔna na n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye M5 RP min ye aw ka dɔn olu kɔni b'a fɛ ka aw min ye biɲɛjugu warasa a kunjugu ma i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la olu na wuli ka jɔ kɛ min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko aw maa na kan na bɔ maa min bɛ kan bɔ min ye aw ka dɔn bɛ kan bɔ n'olu ka jɛkulu cogoya ye Modibo Kɔnɛ ale y'a jira k'a fɔ aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko ale bɛ taasi bila kɛ ka ɲɛsin aw ka dɔn jɛkulu minnu bɛ yen n'u bɛ k'u ka dɛmɛ ani dɛmɛ i yɛrɛ ka fɔ la k'o lase aw ka dɔn min ye an ka jamana ma n'i ye jateminɛ kɛ olu ye wuli ka jɔ kɛ olu ka ɲini fɛn dɔ o ti dɔwɛrɛ min ye aw CEDEAO maa ɲɛmaa min bɛ yen an ka jamana kɔnɔ k'o ka taa ani Faransi ambassadeur k'o ka taa n'o tɛmɛna ka bɔ yen Barikana ani ka dɔn Takula Takuba de don Takuba Barikana ani Takula bitɛ juma ye koyi mais Takula nege de bila wa an bɛɛ de ko b'a fɔ ko Takula de Takula ne Takuba an t'o dɔn Takuba de don Barikana ani Takuba k'olu ka taa ka bɔ yen lajɛ se aw ka dɔn ka o ɲini fɛn o bɛɛ lajɛlen kɛra sɔrɔ fɛn ye min ye aw ka dɔn M5 RP olu ka ɲini fɛn aw ka dɔn olu b'a dɔn faso jɔli sira dɔ don faso ka ɲɛtaa sira dɔ don min ye aw ka dɔn olu kɔni b'u ka dɛmɛ nase min ye an ka maa ɲɛmaaw ma ni ye jateminɛ kɛ u bɛ min ɲini aw ka dɔn hali bi kuma ɲɔgɔnya o ka to anw ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ a ka to an ni aw ka dɔn diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ o kuma Mali ye aw ka dɔn jamana kelen ye an bɛ fa la an bɛ ba la min ye an ka jamana den bɛɛ lajɛlen an ka lajɛ bi an ka bɛn du da kelen fɛ ni ka tila ka bɔ da kelen fɛ walasa aw ka dɔn an kana fara jamana in kana to a kelen na a ko filɛ Ala k'an kunna diya nin sɛbɛn an ye nin bɔ indépendant kɔnɔ Youssou ni indépendant bila indicateur kumalen bɛ min ye faninka mun bɛ Bamakɔ yan olu ye 8 mars ɲɛnamaya a kɛra Lafiyabugu alamisa don kalo tile 17 mars kalo san 2022 association des jeunes pour le développement de la commune de Fani AJDCOF min ye alamisa don ye u ye nin baara in sigi senga sigida 4 na kɔnɔ Bamakɔ kɔnɔna na min ye musow tɔgɔla don ni ka a ɲɛnamaya kɛrɛnkɛrɛnyalen a bilalen bɛ minɛ min kɔnɔ min ye muso jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ fɛn min ye Mali kura yɛrɛ sabatili la parce que b'a ko maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔ monsieur le maire Alu Kulubali ale yɛrɛ faninka ye a sigin bɛ Bamakɔ yan Youssou ale n'a ɲɔgɔnna caman b'a ladalamaw maaw bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ faninka bɛ yɔrɔ yɔrɔ Bamakɔ kɔnɔna na u nana ni ka na nin don in kɔni ni ka a ɲɛnamaya dɔw wɛrɛ tɛ sifin mun faralen don ɲɔgɔn kan faninka ɲɛtaa kama o Youssou olu hakilina de ye nin baara in kɔni ye walasa yiriwa bɛ se ka sabati cogo min na o ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ni kelenya ka sabati o ni ɲɔgɔn cɛ olu mun sigin bɛ yan bi o Youssou hakilina caman ba bu u la u ka baaraw bɛ se ka sabati cogo min na ni ka fani ni ka a yiriwa ni ye fani yɛrɛ ta k'a lajɛ a bɛ dabara ka dugu yɛrɛ ko fɔ Youssou o fasikɛbaw ko min ye ɲinan ta bilalen bɛ minɛ min kɔnɔ n'o bɛ 8 mars kɔni ko fɔ n'o bɛ tali kɛ musolakaw kun kan ko kibaruya la Youssou ko i k'a dɔn musow yɛrɛ jɔyɔrɔ ka bon jamana yɛrɛ ɲɛta sabatili la parce que b'a ko u ka tɔn yɛrɛ ma ɲɛma n'o bɛ association des jeunes pour le développement de la commune de Fani ko fɔ min ye AJDCOF a ma ɲɛma Adama Dambele ni dɔw k'a ma ko Eto i k'a dɔn a ye kuma ta sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara a ko min ye nin hakilina in kɔni ye dɔw wɛrɛ tɛ anw hakilina ye fɛn min ye o de ye ka faninka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a sifinw walasa yiriwa bɛ se ka sabati cogo min na Youssou a ko k'a bɛnna ni waati ye n'o bɛɛ ka dɔn musow tɔgɔla don kɔni ko fɔ ka se k'o ɲɛnamaya Youssou min ye musow ye
ko kana ko bɛɛ lajɛlen to musow bolo dɛ Yusu cɛndo u jɔyɔrɔ ka b'u guwa yɛrɛ yiriwali kɔni na nka cɛw ni musow mana fara ɲɔgɔn kan yiriwa bi kɛ fan caman fɛ jamana bi yiriwa guwa yɛrɛ bɛ yiriwa o min ye ka dɔn musow k'u jɔyɔrɔ ka bɔ diɲɛ yɛrɛ sigili la Yusu o de hukumu kɔnɔna na an bɛ don min na komi bi olu ka jɛrɛjɛkuluba in olu bɛ taasibila de kɛ ni ka ɲɛsin i k'a dɔn k'a fɔ musow ma min ye ka dɔn Mali musow min ye diɲɛ musow bɛɛ lajɛlen Yusu min ye kɛnɛ denfa n'a denba n'o bɛ a ye mɛn ta kofɔ ale ni madame Dambele Fatumata Dawo olu kɔni ye k'a dɔn k'a fɔ jɛkulu in k'u fo ni k'u waleɲuman dɔn min ye association des jeunes pour le développement de la commune de Fani Yusu k'u tigɛ ka di ɲɔgɔn ma ale bi u jɛlen ka to yiriwa sira kɔni kan bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i faso la i faso bɛ se ka yiriwa ni fɛn fɛn ye Yusu ko bɛɛ lajɛlen ka se k'i sen don o baara la nka k'a ti ta ka musow to fiyewu musow fana jɔyɔrɔ ka bɔ bibi in na ɲɛnamaya yɛrɛ dilanni na kuma tɛ jamana yiriwali kama Yusu k'an bɛ don min na komi bi min ye nin jɛrɛjɛkuluba ye ko jɛrɛjɛkulu kura don nka o hakilina ye fɛn min ye o de yiriwa bɛ se ka kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ Alu Kulubali fana ye nin kuma kelen in fɔ ni ka jɛrɛjɛkulu maaw fo ni k'u waleɲuman dɔn kulo labɛn cogo ɲuman na Yusu Fani baara ti kɛ ɲɛnajɛ ti kɛ bala kɔ koyi woyi wayi kɔni min kɛ k'a kuncɛ sa o tɛ dabara ye kɛnɛ kɔni diyara maaw bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ a nisɔndiya barika bonyana kosɛbɛ Adama Dambele Yusu a n'a ka cɛdenw ko i k'a dɔn hakili bɛ fɛn caman na don na nataw la Fani yɛrɛ yiriwali kama Ala ka u fanga se ni ka a se di u ma Adama Jabate n'i y'ale ka fasiri indicateur jiri fɔ kɔnɔ Lajosi min ye yani an ka taa sugu la min ye aw ka aw ka dɔn 8 mars kadara kɔnɔna na jɛkulu dɔ bɛ yen ko musokisɛtɔ Lajosi aw ka dɔn olu ye 8 mars u y'a ɲɛnamaya a ɲɛnama di dɔwɛrɛ Lajosi aw ka dɔn min ye ka dɛmɛ na se maaw ma Lajosi n'o tɛmɛna ka bɔ yen musokisɛtɔ bɛ Musabugu yan de o bɛ Musabugu yan de Madame Kɔnɛ Tata Jawara ale n'a ka jama Lajosi aw ka dɔn kɛlen aw ka dɔn ka hinɛ ɲɔgɔn na ma i ka dɔn k'o kɛ Lajosi aw ka dɔn min ye ɲɔgɔn dɛmɛ sira o baaraw bolo dalen Lajosi aw ka dɔn ka tila ka yɔrɔ dɔw bɛ yen minnu aw ka dɔn n'o ye min ye maaw seli yɔrɔ ye n'o ye aw ka dɔn Ala ka so ye Lajosi n'o bɔra ye yɔrɔ dɔw bɛ yen minnu aw ka dɔn ni maaw kun kamana bɛ guwa n'o ye Lajosi aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la musokisɛta maaw u ye wuli ka jɔ kɛ ka to yɔrɔ bɛɛ lajɛlen sanuya min ye ka ko caman kɛ 8 mars kɔnɔna na Lajosi aw ka dɔn musokisɛtɔn olu fana bɛ olu fana bɛ t'u k'u disi da an ka musow u maaw min ye aw ka dɔn u ye wulikajɔ caman kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw ka dɔn min ye Madamu Jara ye Lajosi ale yɛrɛ nana renouveau ale plateau kan yan Lajosi a ye ɲɛfɔli caman kɛ musokisɛtɔ maaw ye baara minnu kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ u ye baara kɛ san kɔnɔ u ye cadeau di maaw ma i k'a dɔn min ye ka hinɛ sɛgɛnbatɔw la ka bɛn dɛmɛ kɛ maa dɔw ye ani garibu b'a la Lajosi aw ka dɔn ka yɔrɔw sanuya i n'a fɔ misiriw ani jama jɛrɛ yɔrɔ Lajosi aw ka dɔn k'olu bɛɛ lajɛlen sanuya u y'a kun cɛ ni mun ye ɲinansa in ta u y'a kun cɛ aw ka dɔn 8 mars min ye sibiri tɛmɛnen ni renouveau musow olu jouera min ye aw ka dɔn u ka entraîneur n'o ye aw ka dɔn Aziz Kulubali Lajosi ale yɛrɛ y'a ka nisɔndiya yira min ye aw ka dɔn a y'a jira k'a fɔ nin baara min filɛ nin ni musokisɛtɔ maaw y'a kɛ nin ye kojuguba ye min ye ballontan de bɛ maaw fara ɲɔgɔn kan min ye aw ka dɔn musokisɛtɔ maaw u n'o renouveau musow aw ka dɔn olu kɔni jouera min ye capitaine o kun ye Aramata Kulubali ye bon appétit Ara Mamandaw ka taa fara aw ka dɔn munaw kan Lajosi aw ka dɔn bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan Lajosi aw ka dɔn seriw ka kuma u ye masara n ka sɔ kɛ sa la Lajosi pratiquement min diyara ne renouveau mɔgɔw ko bon an b'a to a ka kata 0 kɛ fɔlɔ u ye kata 0 de kɛ renouveau la donc u yɛrɛ de y'u yɛrɛ t'u bolo quoi u y'u yɛrɛ t'u bolo fɔlɔ voilà n'o baara ɲɛna bon an nana coaching lajɛ ka mɔgɔ dɔw labɔ ka dɔw ladɔn an ta ma kɛ Magasuba ta ye dɛ minnu tɛ k'o tɛ dɛ an y'a changer ka dɔw labɔ k'olu ladon an kata kati bon an ko musokisɛtɔ komi bon tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ mɔgɔw dɛmɛ
bon anw ye an tɛ fɛ ka démoraliser quoi voilà an t'a fɛ a bɛ ɲumankɛ min na kana dabila voilà an ye un d'u ma a kɛra fɛn ka kasi muso non vraiment non félicitations vraiment an na hakili tor'o la mais a bɛɛ ta u taara église Jésus dɔw wele ka na o ye sɛlɛ kɛ sélection mercenaires et puis u ka président yɛrɛ n'o ye Tata Jawara ye Alfitri jɔla ale da filila k'a fɔ ko bon ko Alfitri y'ale burakɛ yɛrɛ Nasiru Romo amu Alfitri jɔli k'ale burakɛ don a tɛ kule buramuso ka ci ɲɛna o tɛ i n'o dɔ i siyɔrɔ la Ala ka gure ja amin amin am ta sugula Yusu min y'an ka musokɔrɔba ɲuman ye ka dɔ Kaɲa Aja Sanogo an b'a fɔ ni waati na zɛrɛni na a n'a denw n'a mɔdenw bi k'an lajɛ ni waati na an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Madame Sall Tanti Jaba an b'a fɔ i k'a dɔn ni waati na Banangabugu la zone commerciale k'a fɔ ni ka waleɲuman dɔn an bɛ ɲa Kayikaw fɛ yen an b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo bi ka groupe commerce Abdoulaye i ka dɔn Mayiga fo an ma ɲinɛ i ka dɔn Maram Jalo kɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn pharmacie de la ali ma se dugumala in na ye groupe commerce ma se ayi bɛ taa mun na ye ayiwa an ka taa sugu la fɔlɔ an ka taa sugu la i ka dɔn an bɛ Katikaw fo ni k'u waleɲuman dɔn i bɛ yɛlɛ la na dɛ musonin ka kuma n'a da ye falakɔlɔ bi cɛ dabila sa an bɛ Katikaw fo dan tɛ foli min na aw ka timinadiya n'a ka wuli ka jɔ la a ma dimi don a la dɛ kuma de y'a kɛ ye kuma y'a kɛ ye e tɛ denmisɛnnin maa miliyɔn kelen kan ka kuma min fɔ ne kelen ko k'i b'i da fa la a bɛ kɛ baara ye i n'a fɔ bali fɔ dɛ mais tiɲɛ yɛrɛ la u ka taa dennin sɛgɛ u ka taa muso in sɛgɛsɛgɛ ka sɛgɛsɛgɛ cogo di u ka sɛgɛsɛgɛ dɛ n'a sɔrɔ n'o tɛ min fɔ a y'an ka kalifa tɔɔrɔ dɛ a ɲɛ dɔn aw bɛ Kati a mɛnna koyi a ka pa in ma ɲi dɛ aw Kati ka dama don a ye pajugu bɔ den maa si tɛ a da don aw ni ɲɔgɔn cɛ la maa si tɛna da don aw ni ɲɔgɔn cɛ ne ma dɔn ni Katika ye dɛ Katika don Tɛmɛni Fasiri Katika tɛ yan e ne nin kun ye maa wɛrɛ sa kun bɛ wilo ci la Tɛmɛni Fasiri e ko cogo di Tɛmɛni Fasiri a yɛrɛ dama tɛ yan Yusu i ka dɔn indicateur joloniveau ale kumana seko ani dɔnko an ka t'o bina kun kan dɛ min ye i ka dɔn k'a fɔ Isa Naloma a ka one man show Yusu k'a y'a bolo da dɛ 8 mars yɛrɛ hukumu kɔnɔna na a kɛra sibiri kalo tile 19 mars kalo san 2022 a kɛra palais de la culture de Bamako la Yusu Jakarija Dumbuya n'a bɛ wele ko Isa Naloma ale i ka dɔn ɲɔgɔlɔnbɔlaba ye anw ka jamana kɔnɔ bibi na i ka dɔn a b'a ka baara dɔn a bɛ se a ka baara la nin kɔni kun y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka jama wele a n'a kanubaw u kana jɛ ni ka ɲɛnajɛ kɔni boloda u ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn ni musow tɔgɔla dɔ ye n'o ye 8 mars ye ko i k'a dɔn k'a fɔ a y'a kɛ walasa musolakaw Yusu a fana bɛ se ka taa sibila kɛ ka ɲɛsin u ma cogo min na musoba mun ye ka dɔn wuli ka jɔ kɔni kɛ ɲɔgɔlɔn yɛrɛ kadara kɔnɔ anw ka jamana kɔnɔ hali bi n'u bɛ seko n'u damajara bɛɛ lajɛlen kɛ a baara la a fɔ Fatumata Kulibali FC Yusu dɔnkilidalaw ni ka dɔn sɛbɛnnikɛlaw ani maa mun bɛ n'olu bɛ cɛtiri yɛrɛ kɔni baaraw kɔni ɲɛdɔn Sori Birama Singare o n'a ɲɔgɔnna camanba Yusu mun bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ɲɔgɔlɔ baaraw sɛbɛn ni k'a jira maaw la o de kama min ye k'a dɔn k'a fɔ Jakarija Dumbuya Isa Naloma Yusu a ko nin kɛnɛ in kɔni ale kɔni n'a a kɛnɛ y'an ka bonya kosɛbɛ ni k'a kɛ tasibila ye ka ɲɛsin an balaka kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali muso n'i ye tulo labɛn ni muso t'a la kana Jakarija i ka dɔn Dumbuya wele Isa Naloma kana wele bari sabula ni muso tɛ koko la ale sin tɛ don o la fiyewu Yusu n'i y'a mɛn i ka dɔn cɛba a fɔ ko musoba de Yusu a kɔni y'a jira k'a fɔ ale kɔni bɛ maaw lajɛ maa mun bɛ bi n'olu yɛrɛ bɛɛ ka dɔn musow kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye k'olu hinɛba de bɛ ale la n'i ye musow yɛrɛ jɔyɔrɔ lajɛ bibi na diɲɛ bina kun kan Yusu ko jɔyɔrɔdennin tɛ u la dɛ musow i k'a dɔn olu de bɛ i ka dɔn baara caman kɛ olu de bɛ yiriwa baaraw fana sigi sen kan min ye musolakaw tɔgɔla don hali n'a kun sigilen tɛ a kun kan ka sigi sen kan nka n'i ye jateminɛ kɛ bibi na du ka yiriwa i bɛ yɛlɛ mun na ai no ga yɛlɛ cinin ka dɔnkili la n tɛ bila musow la fo kiyama ka sɔrɔ a bɛ don musow kan ka bɔ a tɛ sɔn
marsi yɛrɛ ɲɛkɔrɔ an ka sabali ta 8 mars kalo la ay bɛɛ ka baara don Yusu Isa Daloma kɔni ni kuma in kɔni fɔ a ko muso jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ du ka yiriwa kama sigida ka yiriwa kama o Yusu o de kama ale kɔni sigi k'i miiri ka fɔ n bɛna tasibila jumɛn kɛ ka ɲɛsin musolakaw ma ko ti dɔwɛrɛ ye o ye i ka dɔn nin kɛnɛ sanumanba in ye min bɛ tali kɛ a yɛrɛ tɔgɔ la i k'a dɔn ka fɔ so kan a tɛgɛla ɲɛnajɛ ka se k'o sigi sen kan i k'a dɔn Mali musow tɔgɔ la o maa mun nana a y'u fɔ ni k'u wale ɲuman dɔn ka wele fili ka don ɲɔgɔnbɔlaw mɔ ali bi u k'u cɛ siri ɲɔgɔnnaw baara kɔnɔna n'u bɛ catiribɔ kɔni kofɔ walasa ka maaw la yɛlɛ ali bi ni ka maaw bilasira ni ka i k'a dɔn ka fɔ maaw hakilinaw Yusu ka se k'o faamu dɛmɛ ni dɛmɛ kadara kɔnɔna na u hakilina ye fɛn fɛn o yiriwa bɛ se ka sabati ni fɛn fɛn ye ko catiribɔlaw k'u baaraw sigi sen kan ale ye kɔni nin kɛnɛ in kɛ Yusu k'a ma nimisa fiyewu maa mun nana a b'u fo ni k'u wale ɲuman dɔn hali maa mun ma kɛnɛ sɔrɔ n'u hakilina tun bɛ yen ko dɔwɛrɛ ta ale Isa bolo n'o bɛ tali kɛ Jakaja Dunbiya la n'a bɛ wele ko Isa Naloma k'a b'u fo ni k'u wale ɲuman dɔn k'ale nimisi wasa sɔrɔ Tayiru Male indicateur Joro Nouveau kɔnɔ Isa Naloma kana bila musow la ali Isa Naloma tɛ bila musow a tɛ bila musow la Lajɔsi ne an bɛ sɛbɛn ta indicateur Joro Nouveau Lajɔsi nin ye kibaruya duman ye kibaruya duman min n'a ɲɛsinnen don anw ka cakɛyɔrɔ ma n'o ye Renouveau groupe Renouveau Lajɔsi dɔwɛrɛ tɛ min ye aw k'a dɔn jɛkulu min bɛ yen Mali tourisme ale ni groupe Renouveau i k'a dɔn ninnu kɔni kɛ bɛ aw k'a dɔn ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'o ye baarakɛ ɲɔgɔnya sira ye Lajɔsi ni min filɛ nin ye fɛɛrɛw tigɛtɔ de ye ministère de l'artisanat de la culture de l'industrie hôtelière et du tourisme Lajɔsi aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nin min filɛ nin n'a kɛ sababu ye k'a dɔn aw min ye an ka tourisme min ye ka kolo don a la ka tila k'a kɛ a na jɛri diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ ni ka tila ka ɲɛda kuraw d'a ma lasi nin kɛnɛ kan min ye ka tɛgɛnɔ bila kɛ nin sɛbɛn na min ye anw ka télévision a administrateur général groupe Renouveau n'o ye Elhaji Marakac Ndaw ye k'a dɔn a kɛnɛ kan ale kɔni ye aw k'a dɔn foli ani tani a y'o lase aw k'a dɔn ministre ma ministre min ye Andogoli Gindo ye a bɛ Andogoli Gindo kanu min b'a la ka ɲɛsin anw ka jamana ani jamana fasoden ɲuman min n'a b'o jira fɛn min ye aw k'a dɔn an ka artisanat ni o bɔra ye an ka seko n'an ka dɔnko lasi n'o bɔra ye min ye an ka jamana aw k'a dɔn tourisme min ye o kanu min b'a la lasi aw k'a dɔn ani jɔyɔrɔ min yɛrɛ b'a la o b'a jira k'a fɔ aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la dɔnko bɛ nin ko in na lasi Marakɛ Ndaw ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni jɛɲɔgɔnya in k'a siga man don ale la cogo si la bawo ni maa min bɛ cɛ in dɔn hakilina minnu b'a la ani fɛɛrɛ minnu b'a la a taara cakɛyɔrɔ minnu na a y'o fɛɛrɛw de kɛ minnu k'o cakɛyɔrɔ sankɔrɔta n'o cakɛyɔrɔ sankɔrɔtara o bɛ kɛ sababu ye jamana yɛrɛ sankɔrɔta o ka ɲi Lajɔsi n'o bɔra ye min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nin jɛɲɔgɔnya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ ni sira caman dayɛlɛ bi ani sini ani aw k'a dɔn don n'a nataw la Lajɔsi n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye Mali yɛrɛ aw k'a dɔn tourisme ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ aw min ye gɛlɛya ni b'a la bi Lajɔsi kɛ lakanabaliya nka bɛɛ ta baaraw de kan ka kɛ min ye aw k'a dɔn mankutu min bɛ se ka kɛ o mankutu aw min b'a to ɲɛmaa bɛ se ka anw ka jamana a ko ladɔn cogo min na o de kɔnɔna na groupe Renouveau min ye an ka chaîne télévision min bɛ yen lasi olu kɔni u na ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye an ka jamana min ye a seko n'a dɔnko a n'a tourisme olu bɛ se ka ladɔn cogo min na olu na ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa aw k'a dɔn ka ɲɛda d'o ma ka bi ye filɛbaa wɛrɛ y'a la min tɛ aw k'a dɔn maa kɔrɔlenw ye maa caman na ye yeeli kɛ maa caman na dɔnni kɛ maa caman na faamuyali kɛ min b'a to tourisme a bɛ se ka y'an ka
nga anga jamana kono cogo mi o mi debaw ka sigi ka baro kaka ani ka do awa mi ka jawta o ja ko chare la jesi awa ka do de mi filmu ani documentaire ani awa ka do ka jemunga unzigi jemunga mi no bi ka so ka do ka nga turu do alibi no temana ka boy la si awa ka do anna awa mi ku nye kuna sufoni disira kura nouvelle la se anna alage ka antu o fanala albi awka do minye bugu mimbe anga tourisme na o bugu mse ka bwa ka choko mina o de ko nana minye awka do marka cendaw aleya awjira ka fo minye awadana mi no tabana anni nyanje atina ka tegana chugo shila abawo awka do dana akara jeya kono akara konna jeya kono akara bonyani karama kono wa akara nywa famu ya kono minye awka do ka tourisme o mami B le directeur de Mali Tourisme Sidi Keita ale konia jaraka fo dana taraka daire nouveau ka bela jele ba dobi renouveau alhamdulillah jabarani mindo afleledo minye avocado adonedo adono na ka bara nyumai adono na ka ko nyanyini wa adono na ka avocado jenyonya nyumai opa ale tanu awota ko nyeshi avocado minye renouveau ma renouveau telema akebe ka joro mi fabi kuna foni tasira la ko da to oluka tanata ninga da avocado renouveau ka lajosi mi nyere la ako awani ala sonama dona natawla ni bara anna kuna wolo soro dona natawla ni naki sababu ni avocado anga tourisme ka tangorota ka nyeda kura dama ma ako abe mi vo anga lake hali bi minye avocado tourisme mbe ka fero tike ka ngeda kuraw da ngatla avocado ka hakina kuraw bi wala san ni tourisme mbe bale kono bi abe diga mi ngono afrika bwa kono chugo mina wa ko sira do ni janyonya olu ni avocado renouveau che barakai ala ka muna ja amin akrega anga manyema chama mbe zakaru foma par baro sirbe kata fra avocado lajima waluzuka Antoine to tawni awoni andwanu abele jere mbe tumuta dunu ngoni olu koni ye kado agent commercial ni mambo wiso hele awanu ticket ko ala ka ngura ja marketing abo mi bala sumela traoré dal ka fasri anya bo indicateur kono yusu l'alternance kumalembe feminga o yikado ambe sungolo nye korola la sidawo alika nyangini be anga fe mene kanga ke gouvernement fe jona no be transition ko nko fo wala sa gbele aka na se ammo ya ni sungolo ka damene yusu fasri ke ba ko ikado nyangini taraka anwa jamana segere janvier kalo kile kono ndo fambe domine ko mi bi yusu abibe kalo fla ani kleta ani sabamo ikado sidawo jamana ni iyo mo jamana oluko ni da so anga jamana ko ni nye binye ikado dadu mun fendo do ni na aboli yusu o kambe golay bi ntesa so ko dalembe fencha manga hal na so hakili jigina doron ka fo transition ngo ni sigira singa olu sigi wati uye kado ka fo kaluta ani sheginde ko ni fo fambe wati mena na fo sisa kaluta ni shegi ngo ndema na peu fo ka dore yele akoninga nga mi ye kado ka fo olu kangu ka bara kunje ni fe munye no ye ka sebe farajira min metalike kala fulu bi se ka laben tugo mina ko lu bela jele ko ni nyebo o kembe gbole ya bay bi yusu gbole mi no be sikida de unga min ye transition ko na bebe na alhamdulillah foli ikado bete ka fo bi de ka sabu ke gbole ko bi ka fara gbole ko ninga musaka te bolula soro ti bolula ame wati mina ina fo sisa min ye ikado ka fo kalunani fo fo sanduru bonyongo o kuma de ko ni fora transition ko kuma ko ni na asisi wati wasisi min sikida singa no be assise nationale de la refondation ko ngovo na sira o jamana ale ko meki nyechi ningi klo ko ninchi anga fanje fanga manyemo olu ko ninga hakil na ko ninga ubeka juru to ko ninchare ani nwanje sira o jamana ni iyo mo jamana yusu ninga da ko ni so anya alibe bulaye jonda o yisigida de unye yusu o ye faso de unye ikado be gola ko ngono ame wati mena fo sisa afrika ba ko ka ko ni manya mingo ikado anga maucha anga fencha mama ta murtani sira wa ni ko re
jateminɛ ale tɛmɛna o sira kɔni fɛ hali n'a sɔrɔ Laginɛ fana ye da kɔni sɛbɛkɔrɔ yɛlɛ k'a fɔ olu ka i ka dɔn karanga tɛ sɔn anw ɲɛ fiyewu nka o bɛna taa fɛn dɔw bɛ olu tɛ sɔrɔ Burukina olu tɛ sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ Muritani fɛn dɔw bɛ olu tɛ sɔrɔ i k'a dɔn Konakiri fo jamana wɛrɛw kɔni nka o gɛlɛya kɔni bɛ ka fara gɛlɛyaw kan nka ko fɛɛrɛ de kan ka sigi sen kan farajɛ fanga maɲumanw fɛ joona joona sunkalo kana na se k'an to nin cogo in kɔni na ko n'o tɛ ko tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ kɔni na kalo 2 ani k'a dɔn k'a fɔ tile 13 an bɛ nin gɛrɛnda in kɔnɔ taati ka minɛ siti ka bɔ a dakolo bɛ ci maa min kun o ye k'a dɔn k'a fɔ fasodenw kɔni ye k'u ka fɛɛrɛw sigi sen kan joona joona walasa daw ka se ka yɛlɛ joona maaw ka se ka lafiya bɔda sɔrɔ n'o tɛ ni sunkalo kɛra nin cogo in na ko n tɛ sa sogo kɔni danbɛ i k'a dɔn fɛn caman kɔni nka n'u sera ka misijugu ta biɲɛ ma joona walasa an ka se ka lafiya ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ ko bɛ fisaya kosɛbɛ Asitan Jakite l'alternance kɔnɔ Lajosi min ye tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma Zɛri bɛ kuma bɔra effectivement Zɛri min ye k'a dɔn k'a fɔ kari tɛmɛlen ale ni Jɛnɛbu ka bɔ yen ani Jɛnɛbu an bɛ ka dɔn Jɛnɛbu Jara ka kanubaw fo ni k'u waleɲuman dɔn fɛn fɛn nana Yusu an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka Moribabugukaw fo ni k'u waleɲuman dɔn Zɛri bɛ kɔɲɔ b'o la n'an bɔra sisan an bɛ taa fɛ yen k'a labɔ a ma se yan kanubaw kana kɛ Mandaw ɲɔgɔn ye n'a polisiw de bila ka taa Maridaw labɔ marketing la awɔ an bɛ ba min fo nin waati na ka waleɲuman dɔn Yusu jɛgɛ kɔni nana nka lisi de bɛ ne bolo ne ba tɛ jɛgɛ bila kana n'a ma ne ta bila kana n ko lisi ni lisi tɛ ne bolo i sigi ala lisi bɛ n bolo an bɛ ba min fɔ ni ka waleɲuman dɔn danti foli min na Seba n'u bɛ lafiya ko fɔ ala y'a sɔn denmuso den na ani ala sɔnna ma o denwolo ko fana an bɛ taa kolo kari ye Yusu i ye ko ye sa tanti an min daw an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn danti foli min na ka kanuba bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ ka danti aw de la Real 0 mun kɛra sisan Zakaru Fɔnba tulo b'a la ani jɔn fana Badi awɔ Buran Jara dun ale yɛrɛ denkɛ ni Alu awɔ Buran Jara fana tulo b'a la baara b'i bolo dɛ Solomani Balo an bɛ foli da a mɔni waati na ko Barça 4 ko Real 0 e fana ko tɛ yan Isa Balo an b'a fo ni ka waleɲuman dɔn ka wulaɲabugukaw bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na Yusu an n'a fɔ kanubaw ye k'u k'an bɛn waati wɛrɛ